PMU Mali kolatigɛ jɛkulu ka laadalasigi 59nan baaraw kɛra ni araba mɛ kalo tile 17 san 2023. I n'a fɔ laadalako la, nin sigi in ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye cakɛda kolatigɛbaw bolo walasa ka san tɛmɛnen baarakɛtaw jaabiw dankɛnɛmaya. O de siratigɛ la, a jirala ko PMU Mali ye sɔrɔ min kɛ san 2022 kɔnɔ, o tɔnɔ taara i jɔ fɔ sefa wari miliyari 20 ani miliyɔn 300 ni kɔ la, k'a sɔrɔ san 2021 ta mumɛ bɛnna sefa wari miliyari 6 ani miliyɔn 300 ni kɔ ma. Faseri Dunbiya ye PMU Mali ɲɛmɔgɔba ye. San 2022, baara minnu kɛra o kɔnɔ, ka na an ni administrateurs kɛ ɲɔgɔn ye ka kuma o kan, baara in kɛra cogo min na, walasa bɛɛ kɛ bɔ a kalama, u tun ye an bilasirali min kɛ, u tun ye fɛn minnu, sira minnu jira an na, n'a sɔrɔ a sira n'an y'a baara kɛ ka ɲa. Bon, on peut dire que Ala barika la, n'an bɔra miliyari 6 la ka na miliyari 20 ani 900 millions, je pense que on peut dire que n'i ye résultat kɔni, ni i tɛmɛna tripleli kan k'a ɲɔgɔn saba kɛ, on peut dire que alhamdulilayi, ça va. Kɛra ni cɛsiri minnu ye, n b'a fɔ n ko autorité de la transition, olu nɔba b'a la, parce que ni autorités t'u da don i ka gestion na, n'u t'u i bali i k'i ka baara kɛ sariya sira fɛ, u t'u u sen don i ka baara la, fɛn tɛ dicté i kun. Bon, normalement, gestion kan ka taa sira minnu fɛ, o tɔ bɛ aw yɛrɛ de bolo sisan, direction ni administrateur. Donc n'i ko i bɛ cɛsiri fɔ, an b'a daminɛ ni autorités foli de ye, parce que il faut pas k'an kɛ ɲinɛ kɔ. Société caman binna Mali kɔnɔ yan nɔ, tout le monde est d'accord que tout le monde, il y a l'unanimité que politique y'i sen don gestion na. Donc ni société min b'a ka taa ɲɛ, il ne faudrait pas que an k'a dogo que c'est parce que politigiw bɛ ka an to yen an ka baara kɛ sariya sira kan, baara kan ka taa sira minnu fɛ. Bon, fɛn filanan min bɛ se ka fɔ, c'est que n'i ye PMU ta, mɔgɔ baden bɛ baara kɛ PMU kɔnɔ. Revendeurs bɛ yen, revendeuses bɛ yen, personnel intérimaire bɛ yen, bon, personnel permanent bɛ yen nɔ. Bon, an bɛɛ de bolo digilen don ɲɔgɔn ma. Je pense que an bɛɛ kumaw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ, mais sigikafɔ bɛ kɛ, an bɛ ɲɔgɔn faamuya, an bɛ taa ɲɛ. Bon, je pense que olu ye éléments ye minnu importance ba bɛ minnu na. Bon, fɛn sabanan ye min ye, c'est que an ni dɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, bon, minnu ye an ka partenaires ye. Bon, partenaires ninnu fana, u bolo jiginnen tɛ. Partenaires ninnu bɛ ka an dɛmɛ kosɛbɛ an ka baara kɔnɔna la. An kan ka dɔ fara yiriwa baara kan. N'an ye jamana in lajɛ, moi je dirais que o tɛ hali komi on n'a pas le choix, on est obligé ka dɔ fara kan, on est obligé ka exemple yira pour que ensemble PMU kɛ taa ɲɛ. Baara bolodalenw na, point de course en direct dɔw, olu bɛ dayɛlɛ, mais baara bolodalenw na, ne yɛrɛ bolo, belebeleba ye min ye, c'est que an ni minnu bɛ baara kɛ, n'u bɛ jeu en ligne kɛ, comme les paris sportifs, il faudrait que PMU yɛrɛ kɛ système dɔ bila en place pour que an yɛrɛ sigilen yan, an k'a dɔn fɛn jumɛn bɛ ka kɛ, jeu jumɛn bɛ ka kɛ, wari jumɛn bɛ ka sɔrɔ, PMU ta ye joli a la, partenaire ta ye joli a la. Bon, tant que an ma se k'o, tant que an m'o kɛ, ça veut dire que an m'an sigi de ni min fɔra an ye, an b'o minɛ ten. Bon, gestion kɔnɔna la, o tɛ laɲiniba ye quoi. Donc il faut k'an yɛrɛ de k'a lajɛ, an ka fɛnw a maîtrise kɛ an yɛrɛ bolo. Baara la gɛlɛya tɛ ban. Laɲini gɛlɛn dɔw bɛ PMU Mali baarakɛlaw la minnu ma sabati fɔlɔ. Minɛn dɔw bɛ yen minnu t'an bolo. Bon, an mago bɛ personnel dɔw la. Bon, olu bɛɛ bɛ ka sira sɔrɔ sisan nɔ, mais o fana tun tɛ yen. Donc minɛn minnu ko don, a minɛn ninnu, a tɛ komi a tɛ dilan Mali la. Bon, a tɛ dilan Mali la, mais a minɛn ninnu b'a to an ni fɛn fɛn bɛ baara kɛ, a si tɛ se k'i jɛngɛ ni an ma bɔ a kalama. Bon, ça veut dire que i bɛ chiffre d'affaires min kɛ, parce que an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, a ka chiffre, u ka chiffre d'affaires, an b'a tila de. Olu ta ye nin, PMU ta ye nin. Bon, ni PMU ko k'a b'a sigi, olu ka n'a déclarer: ah, nin de sɔrɔla. Ça veut dire que bon, 100 de sɔrɔla wa, 200 de sɔrɔla wa, PMU tɛ fɛn dɔn. Donc difficulté min bɛ yen pour le moment, an ma o matériel bila fɔlɔ en place pour être sûr que fɛn fɛn bɛ déclarer an ye et c'est juste. Kolatigɛ jɛkulu ye PMU Mali ɲɛmɔgɔba Faseri Dunbiya n'a baarakɛɲɔgɔn tanu kosɛbɛ nin jaabi ɲuman sɔrɔli la, k'a ɲini u ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi.